Mante. Farma benayere. Namuru ko ke wara bola ko furu. Kan sumara doni. Ne ma Gawusu. Ne ma. Sabali koyi. Iba fo yala folo sabali o de kayi. Ntita roshi. Ne tita roshi. Allahu akbar. Gawusu ibe ta. Ibe ta fe be time kare tugula. Ibe ta fuka tabali nya ba fe Gawusu. Ali ne te pressé. Wili sise ka tan tere muso ta kana na sisa. Awo wili ka tan tere muso ta kana nte manga fe. Gawusu kote ya. Gawusu ne ka mun fe. Ne sabali sa. Ne ka ni pre munata. Gawusu teme ka wili ka tan tere muso ta kana. Ne be ka ni furga mata. Gawusu ni ka wili ka tan tere muso ta kana. Ne Gawusu kuli bali. Gawusu wili. Nte mulo bali ala wili ka tan tere muso ta kana. Ateria. Ne mo. Gawusu ni ka ateria. Me tu no fe. Ne. Ne tabe. Ni chen wallahi ni chen ni toro chogo mi ala de badu. Me ni ala sonama. Eni ne Gawusu wallahi saya de ban fara. Mbe ko de ka tabi ala ija. Tantere muso ta kala bina be fani sori nyeyo. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. No defensa, sobre bola. Eso ya. ¿Ah? Ahí de eso ya. Ne soro jama asara. Toga. Ne mana birina murike ella je. Ega foke ebe so. Jelba na fiki ne no do sa sene era ba do go. Ma fiti kana dunga sokono ne ma fiti. Na muri ni ne yininga. Ene bidu yininga. Ni ne yere na muri kuna je ka klega mirike ene baga muso fulana ko foke. Bana fefe be fala bere be wuli. Munana tata. Ati nye. Ati nye. Ko muso fulana. Ete dore fanta bolo fara jeko. Ha? Yere baga shikuru ni bolo ko yemani alayo. Eli kunuke. Otono yewa. We ne ti. Otono ya. Nere noro ne namuri. Ne ali shinde do. Ni be mu ke medo. Ni so. Ni so na mori ne bitu be do akono me polongolo. Munye nchabo ka kono. Ekom. Mama. Na mori ekom. Mama. Ni jo fara satima. Ni jo sabali. Anjo sa. Ai. Salma ko ba. Baba na tani. Ta le ban negabe. Ma jo yelo. Mama. Ti me chama do sa. Ati ko e mara ke na mori te miri. Ha? Kana ne dimisa ni ba ne te ku ena muso fulana ko fa bali fe bona bana me to wala mai makona kenna muso fulana ko furu ko fone ko abi kulungo aka funa ima na ba mato to ba beni ko ma so warta bulu go yo fe ya muso be ala de na furu ko la bibi na e bo ya baya ana ko ku to isa ana ko ku njagali ale no abi Komi eko eteta nebeta papa Edani. E bama fokale teta wa. Teta sabal sa papa. E bama fokale teta wa. Bone ma sura kulu ko ni ba nola. Kan ma sigi be bone ma kulu nola ta. Ta piengi yele sei. Era piba. Ita ka ni na sele foi. Na bitu ko ni me. Ita bone la ni ga tere tuga ni mushuga andale ano. Sare kera. Agata. Ni be to ye kulubali mina foto gudi makoro makura
Botene. Pour un lendemain. Efa, il kama bo mo yede. L'espoir a grandi. Ko ike mo ko kura ike ibora mo ko koro yala. Masa, mo ko kilimbi to fla. Ouais, mon bébé. Qui te ko makura. Ya me. Hein? Makura. Awo. Afota makura. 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 Hey, Allah. Efle ki fini be no ni. Ifle ka be no ni. Nangata. Nangata ika boila. Ka jibo ika yame. Les a rendus plus forts, plus meilleurs. Aujourd'hui, leur rêve prend vie sous les étoiles. Une fille, un rayon de soleil, un bonheur sans voile. Leur cœur chante, pleine de joie et de rire. Dans cette nouvelle, ils bâtissent leur désir. Angle. Mama, angle. Namuri. Dilwa. Dema bedi. Bashitila. Bashitila. Mala tango. Rod matakaru. No, bashite. Aba. No kubila na nasifa. Donc c'est daga na gizgi. Basi ngwa. Alhamdulillah. Allah kana ya basi. Amela tanto yela. Aba. Igora mumbia. Depuis ne ka war bana. Nam. Ne bolo bana. Nam. Bintu tene boya bile. Nam. Abeka fen fekena. Nam. Du mo chama beba kalama. Nam. Ateka kuma duma foye blere. Nam. Ne be yorom na fo sisa. Ni deguno do ka se yorom na ala dron ne bande. Nam. Yen fam. Iga pumala tagate. Ne bore fe shanyere mi ne bo sire. Na dala kan. Kona tugadu. Nere mdapuma bindu fe. Ave walem nga abse ga dabla to. Jelba ne na kunte ga takuma bindu fe. Ina kunma ne na kuyo me na fi. Chena ne na kuyo mi. Nam. Me fe gi chi gata urgia fi. Urgia jo. Kajolu. Me fe gata uro boko ko. Na kuyo de. Na kunte ga takuma bindu fe re. Jo plana wa. Namuru nabe min fi. Kuna wakati du. Gela kini jom so flana furula ni wakati la tuga ka gele bulu warti anga puma bindu fe ko changer su muso fla furuta solution na jelba migi chimuma nam ne kuma ngoro furu depuis en demsen nama o ma kene fe war no fe o ne fantala ma o fe be kene ne la janfa o te kene fe war na fe o te war ko law wallahi ne na ku mina war dimari ikatofi ayo ba so na fe bela fanta ko mo te war ko la quoi mais ne la janfa ne war soro doro ko chama na ko mais ne tu ya don c'est trop tard quoi ni selima non yanga dugu jili non ko chama be non fui matemate ne bunate non akadiye non ngata ko nyana boko ayo ba dala na ko ngana war dima ga frege ikata wuro folo lumbo na be ke posom na ne mu foriye ikana vraiment oro bene kuna na ko ba ma fo to la fo te ci de ma ci la sego na la suma ne mbem ke barade la ni wardi angata wuro ba ko te basima fosi meta nyini furu ala tade jata chamsota na ala kidira mina mala obeke na la jera ala sonama inshallah wen mine na ibeta ni ala sonama namuri mbake ita ke tugula ni ala sonama ne bta wala fulo mi ma kuna ne tetare ne bi ma kuna aw ni ala sonama nyawara me ta ka demba wari ni min borala mo fiena bta o tila kana e ben so na la ka ji inshallah mi ma kuna nyongo faneni oni nyongo baneni oni kama nyongo tongo chie oni nyongo burujali oni kama anga masaneni oni nyongo chesa ne matata oni kama nene nene mukusugu ile mti ne tagara meki tremuso nyini ka dese u te fashi pe ntuye ha ni téléphone bo ni wele u te ka disons ni wele te ka appelta
E ne wele Gawusu. E bɛ mɔgɔ bila cogo di ka taa gare la mɔgɔ nɔfɛ olu ka numéro tɛ ne bolo ne bɛ tila k'e wele tuguni i tɛ appel ta appel joli non moi je n'aime pas ça. Ne tun bɛ sunɔgɔ de la sa ne tun bɛ sunɔgɔ de la e sunɔgɔ cogo di mais appel ta. Namori. Oh. Jeliba. Alhamdulillah inu mana. Basi ni mana. Dima bedi. Basi te. Basi la. Aba. Ako kɛra bonya dan ye. Jeliba. Ne dun sanogo la. Dutu o sanu kan dan tigɛ. U ye ba bɔ ka bin k'o faga ɲɛ fɔlɔ. Alhamdulillah. Jeliba ne y'o f'i ye. Kajoloka ninnu a bɛɛ de ka ɲi. A bɛɛ. Wa sanugolakaw wallahi mɔgɔ ɲɛnamaw don. Depuis ma taa m'a f'i ye. Namori. U ye bonya dan. Jeliba. Wallahi ma don somɔgɔw bɛɛ ka ɲi. Ba fagalen kɔfɛ dutigi ko n ka dan tigɛ. Ne ko dutigi ma ko n mana dɔ wɛrɛ la. Keyitalakaw de n bila ka na ko n ka n'u denmuso ɲini furu la. U denmuso min bɛ yan ko worokiya ko n ka n'a ɲini furu la. A ko n ma ko n nana n na sira fɛ. Mais a ko n ma ko cɛ wɛrɛ bɔra worokiya kɔ. Ayi an ka ɲɔgɔn lamɛn e ko cogo di? Dutigi ko n ma ko cɛ wɛrɛ bɔra worokiya kɔ furu la. Ayi i jɔ sa e ma fili du la. E m'a fɔ ne ma ko n ka taa Sanogo la Kaju la. Ne taara Sanogo la u ka n bonya karama ni bonya ni fɛn bɛɛ la ka ba faga n ye n ye n dan tigɛ cikan min donna n na o de nin Namori. Mais e ko kɛ Namori Keyita e y'o fɔ wa que Keyita Namori. Ne y'o fɔ. Ayi o bɛ se ka kɛ o mais cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di Jeliba fɔ dɔrɔn i sigi la du la dɔrɔn sinon o tɛ se ka kɛ o ne dun ka bonya b'e kan. N bɛna min f'i ye Namori n dun ma fili dɛ. Ayi. Worokiya tɛ. Worokiya. U yɛrɛ dutigi yɛrɛ Sanogo ye worokiya wele ka na ne yɛrɛ ka worokiya ye. Suguman tɛ. Farima bɛnn'a yɛrɛ. Namori ko cɛ wɛrɛ bɔra a kɔ furu la. K'an sumayara dɔɔni. O tɛ se ka kɛ o Jeliba o tɛ se ka kɛ cogo si la i y'a faamu o tɛ se ka kɛ quoi. Namori kɔni dan. Manamasa i tɛna ka segin ta. A ko juguyara mɛnɛ. Ne tɛ se ka sɔn kuma na sa. Muso ko bɛna fa wuli n jatigikɛ la. Keyita. Appel ta. Ala tiɲɛ don koyi u yɛrɛ fana ka appel bɛ ne kun. Gawusu ne jo t'a la mais Gawusu jɔ n ka numéro di ma. N bɛna Kadija ka numéro di ma a fɛ o ta i ka boli ka taa tuguni. Ka mun numéro di ne ma? I bɛ taa ni sira gare la i bɛ weleli kɛ ne fɛ ne ɲinɛ a kun appel e kun ka appel. Ne sɛgɛnnen n tɛ taa yɔrɔ si a fɔ ko ka taa si ta kɔnɔ. Ayisa n bɛ ka min f'i ɲɛna e ka nin numéro ta bani ka kɛ k'a wele. Ne ye wele don n tɛ taa yɔrɔ si mun de bɛ yen nɔ de n t'o ni hɛrɛ ye dɛ. Gawusu n ka ci de don n bɛ ka kuma ɲuman ja f'i ɲɛna. Cɛ e ka ci don n taara n filɛ nin n bɛ to gare kɔnɔ n bɛ k'u ɲini fan bɛɛ ɲɛ t'u la. N bɛ k'i wele mais ne m'a fɛ sisan ko ne tun bɛ sunɔgɔ la e yɛrɛ de bɛna ne lakunu sisan Gawusu ne ko i ka segin ka taa e b'a fɔ k'e tɛ taa o tuma mun de kɛra. Walayi ni ne tun b'a dɔn k'e furulen kun bɛ taa mun de kɛra Gawusu. furuli kɛra ne kun tɛ kun de mais n t'a dɔn n bɛna kɛ cogo cogo. ne ka ci la ko ne furuli kɛlen ma degun ye ne ka ci Gawusu ko ne furuli kɛlen ma degun ye Alahu akibaru Gawusu i bɛ taa nin na Gawusu numéro ta ka taa n terimuso wele ka na ne de y'a fɔ ne de y'i ci. n tɛ taa yɔrɔ si. Gawusu numéro ta. n tɛ taa yɔrɔ si. Gawusu i bɛ taa wa i tɛ taa de. Gawusu n tɛ taa yɔrɔ si. Gawusu ne ma. Fara n na. ne ma Gawusu. n tɛ taa yɔrɔ si. ne ma.